ngana meja flebagaw ambe furi krere kanyeshi au bela jelema dante furi na malikono maliko ka farafina farajela ngana ko kene mi na be sigi ngana meja ale sanfɛ bi anga wulika jo onnana an wulila ka se joma o de bakoroba samaki jinetigi bakoroba samaki ambe ale ka bulunda la bi anana anabena baro donika ka baro ke jinako ka bakoroba yɛrɛ joye asigilen be munne kuna ka se ka jema kuna foli bakoroba yɛrɛ fana jɛnatigɛ kɔnɔna na ale bɛ se ka mun dilan aw ni anw bɛɛ lajɛlen ye ka se k'an da don nin bɛɛ la ni k'a walawala bakoroba fana ka nɛgɛjuru an b'o fana ta ni k'o di aw ma bonya ani karama kɔnɔna na anw wulilen kɔ ka bɔ yan ni aw mago min bɛ bakoroba la ka se ka wuli k'a sɛgɛrɛ walima k'a sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ a ka se ka ɲɔgɔn bilasira an bɛna baara in fanba a bɛna bolo kan bi ŋanameja ale bɛ yan ka taa se fɛn min ye jigiya bulon ale fana ka page ma n'o ye web tv a bɛ yan ka se u ka kameramani yaya ma an b'a fo an yɛrɛ ka belebele fana madame Touré a bɛ kɛnɛ ka yan ka taa se Abdul Karim Tarawele ma belebele an b'a fana fo bakoroba yɛrɛ a bɛ an bolokɔrɔ yan bamananw ka kuma don ko yanni kuma ka caya kisɛ ka yala kɔrɔni a ka pan tigi yɛrɛ bolo o de ɲɔgɔn tɛ an bɛna kɔrɔfɔ tɛnku bakoroba la bakoroba samaki ka bɔ min ka bɔ jɔn ani jɔn na karamɔgɔ bakoroba i ni ko i da sɔrɔ an b'a i da sɔrɔ i ni ko donc ne bakoroba n b'an filɛbaga bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn fo y'a fɔ bɛɛ sigiyɔrɔ la ne ye bakoroba samaki ye bakoroba samaki min bɛ yen n'a bɔra Nuhu Samaki la ka bɔ Hawa Mayiga la donc ne bakoroba n tɔgɔ ye bakoroba n jamu ye Samaki donc n ye Jitumuka ye alhamdulilayi. karamɔgɔ bakoroba an ye faamuya sɔrɔ la ka da kan i bɔra k'a jira k'a fɔ i ye Jitumuka de ye i bɔra maa mun na i bɔra k'i da don bɛɛ lajɛlen na k'o fɔ i ni maa min bɛna baro kɛ bi ŋanameja ka taa se jigiya bulon u ka page sanfɛ o de ye Baba Kulibali Sakiri dɔw k'a ma ko madame Touré a ka baranɛ kalanden a fana y'anw kalan mun na an bɛna dɔ ta k'a di diɲɛma ma e yɛrɛ bakoroba fana sigilen bɛ mun kunna an bɛ se ka fila fila fɔ ɲɔgɔn ɲɛna o kan bi bakoroba Samaki an y'a mɛn k'a fɔ i ye jinɛtigi bakoroba ne ko jinɛko in nana e bakoroba yɛrɛ ma cogoya jumɛn na bakoroba alhamdulilayi rabbil alamina Sakiri ni ye ɲininka o la kuma diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que jinɛlatigɛ ko bɛɛ ni a sababu don ne bakoroba ka jinɛko a tɛ komi ne wulila ka taa mɔgɔ baara ka taa n bolo don jinɛko la dɛ ayi ne ma taa jinɛko kalan kɛ mɔgɔ bolo adamaden ni ala y'i dan fɛn min kama dugukolo kɔ kan i bɛ kɛ o de ye ne bakoroba ala ye ne dan jinɛko in kama parce que kabi ne si san 14 jinɛw ye ne bakoroba ta ka turunin ye o turunin kɔnɔ ko caman b'o kɔnɔ min tɛ se ka fɔ baro la nin kɛnɛ in kan donc o ko falen o de nana kɛ ɲɛko ye o ko falen tilala ka na kɛ dɔɔnin de donc ne bakoroba ma jinɛko kalan mɔgɔ bolo wa bakoroba min bɛ ka min fɛ kunnafɛntɔ tɛ dɛ i y'a mɛn parce que kunnafɛntɔw bɛ yen jinɛtigiw bɛ yen bon bakoroba ye jinɛtigi de ye kunnafɛntɔ tɛ dɛ awɔ. bakoroba o diyara n ye a bɛnna an ma i bɔra k'i da don jinɛko in sɔrɔ cogo la sisan an ye faamuya sɔrɔ o yɔrɔ kan kosɛbɛ nka bakoroba an y'a ye k'a fɔ i ye jinɛtigi ye nka ala tilara ka nɔrɔ duga ka bɔ e ɲɛ kan nka o bɛ n'a ta bakoroba i bɛ baara kɛ maaw ye yala nɔrɔ dugali ka bɔ i ɲɛ kan o sira siruji i bɛ se k'i da don o la ka dɔɔni fɔ an ye o yɔrɔ kan bakoroba. o diyara n ye kosɛbɛ Sakiri. ne bakoroba min filɛ alhamdulilayi rabbil alamina ne bakoroba bɛ ala fo bi kosɛbɛ parce que nɔrɔ dugara ka bɔ ne ka yeliw ma mais alhamdulilayi rabbil alamina a kɛra ne kɔni ma hɛrɛ ye a kɛ n ma taare ye parce que bakoroba yɛrɛ filɛ a tɛ hami foyi la ala tɛ min nɔgɔya ye jinɛw tɛ min nɔgɔya ye a tɛ hami foyi la ni jinɛw t'a dɛmɛ ko min na donc ɲɛko in yɛrɛ a sababu bɔra jinɛko de la mais an bɛ don min na i ko bi ni mɔgɔ yɛrɛ ma ɲɛko fɔ bakoroba ye bakoroba t'a dɔn parce que a degun foyi tɛ n kan alhamdulilayi an bɛ don min na i ko bi i y'a mɛn n'o tɛ ɲɛko in a sababu bɔra jinɛko de la donc o ɲɛko kelen o jinɛko kelen o de nana wolo dɔɔnin na alhamdulilayi rabbil alamin. karamɔgɔ bakoroba o yɔrɔ diyara n ye a bɛnna an ma hali bi an bɛ munumunu ka na i fan fɛ i ye kɔrɔfɔ dɔ fɔ i ka kuma la i y'a yira k'a fɔ e tɛ minɛntigi ye nka ala kɔni kɛ jinɛtigi ye n bɛ fɛ k'i da don o la danfara fila min b'o yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka dɔ fɔ anw ɲɛna ka da kan an minnu t'a dɔn an b'aw bɛɛ gosi bere kelen na ni anw ye minɛntigiw ye an b'a fɔ o ni aw bɛɛ lajɛlen ye kelen mais danfara jumɛn de bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. alhamdulilayi rabbil alamina Sakiri i ka ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ parce que maanifin i bɛ min kɔnɔ i bɛ min dɔn i bɛ se ka walawalali di o kan i b'a sɔrɔ jinɛtigi dɔ bɛ yen
tɔnw de b'o olu bolo walima u sigilen don donw b'u bolo nin ye ne ka ɲɛnajɛ don ye jinɛ bɛ jigin jinɛ bɛ yɛlɛ bon ne ka jinɛ in a tɛ jigin a tɛ yɛlɛ waati min ni mago b'a la n b'a fɛ a ka min dilan n ye n b'o ɲɛfɔ a ye n b'a fɛ a ka min tiɲɛ n ye n b'o ɲɛfɔ a ye mais k'a fɔ ko bakɔrɔba ye jinɛtigi min ye ko tɔn de bɛ n bolo wali ko n bɛ jinɛ kulonkɛ de kɛ bakɔrɔba tɛ jinɛ kulonkɛ kɛ minnu fana b'a kɛ n m'olu lagosi dɛ i y'a mɛn parce que mɔgɔninfin i bɛ se min na n'i bɛ min dɔn i bɛ tɛmɛ n'o sira ye bon bakɔrɔba tɛ jinɛ kulonkɛ kɛ bakɔrɔba kɔni bɛ mɔgɔw dɛmɛ n'i nana ni hami o hami ye bakɔrɔba ma n'a bɛ se k'a dilan n'a ka jinɛw bɛ se k'a dilan a b'a f'i ye n bɛ se ka nin ko in dilan mais tɔn de tɛ bakɔrɔba bolo bakɔrɔba de tɛ jinɛ kulonkɛ kɛ jinɛ tɛ jigin bakɔrɔba fɛ yen wa jinɛ tɛ yɛlɛn bakɔrɔba fɛ yen o de kama n k'i ma n ko ne ka jinɛ ko danfara bɛ ani mɔgɔ tɔw ka jinɛ ko ni ɲɔgɔn cɛ ne ye min jateminɛ voilà. bakɔrɔba Samake o yɔrɔ diyara n ye a bɛnna ma ka da kan i bɔra ka walawalali kɛ o yɔrɔ kan n ye faamuya sɔrɔ o la bakɔrɔba bakɔrɔba Samake filɛ nin ye bi ni maa min wulila ka se i ma ka na ko n bɛ fɛ ka na kungo dɔ lajɛ bakɔrɔba an bɛ fɛ k'a dɔn yala i bɛ filɛli kɛ maaw ye wa e tɛ filɛli kɛ mɔgɔw ye alhamdulilayi Sakere o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ bakɔrɔba bɛ filɛli kɛ mɔgɔw ye bakɔrɔba yɛrɛ n'a bɛ diɲɛ baara o baara kɛ n b'a lajɛ fɔlɔ de parce que mun na ni i ma ko k'o lajɛ n'i bɛ se k'a dilan i t'o dɔn ni e yɛrɛ tɛ se k'a dilan i t'o dɔn f'i ka lajɛli de kɛ fɔlɔ dɔnni yɛrɛ sopaseman fɔlɔ-fɔlɔ o ye lajɛli de ye i y'a faamu e m'a ye an bɛ don min na i ko bi dɔnni ko lagosilen don an bɛ don min na i ko bi c'est à dire dɔnni ko yɛrɛ kɛra fɛn sugu dɔ ye ne bakɔrɔba yɛrɛ tɛ min sugu dɔn parce que mun na min b'a dɔn o b'a la min yɛrɛ t'a baara ɲɛ dɔn o b'a kɔnɔ min bɛ se k'a kɛ o b'a kɔnɔ min tɛ se k'a kɛ o b'a kɔnɔ min mana dɛsɛ baara bɛɛ la o bɛ se ka yiri dɔw fara ɲɔgɔn kan a bɛ n'i sigi ko ne yɛrɛ kɛra dɔnniba ye a tɛ se ka mɔgɔ kungo filɛ a tɛ hali du kɔfɛla ye jango ka mɔgɔ kungo ye n'o cayara dɔnni kɔnɔ i b'a ye dɔnni bɛ lagosi k'a sɔrɔ an dun bangera ka dɔnni to diɲɛ kɔnɔ bon diɲɛ yɛrɛ bɛ wuli ka dɔnni to yen dɔnni tɛ nkalon ye dɔnni tɛ fɛn lagosilen ye mais dɔnniba lankolonw de bɛ se ka dɔnni lagosi sinon dɔnni ye wulibali ye dɛ nkalon foyi tɛ dɔnni kɔnɔ mais dɔnni ye min ye dɔrɔn ne bɛ se ka nin dilan i b'o de dilan Sakere ne tɛ se ka nin dilan Sakere i b'a fɔ a tigiw ye ko nin ko in sababu tɛ n bolo bon nin sababu tɛ n bolo bɔlen dɔnni na o de ye dɔnni yɛrɛ tiɲɛ voilà n bɛ filɛli kɛ yɛrɛ n bɛ filɛli kɛ kosɛbɛ o diyara n ye a bɛnna ma bakɔrɔba i y'a jira k'a fɔ i bɛ filɛli kɛ nka hali bi an bɛ to ɲininkali bulon kɔnɔna na bakɔrɔba an bɛna ɲininkali wɛrɛ caman filɛli ko in o kadraji kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ filɛlikɛminɛ a ka ca kosɛbɛ bɛɛ n'i ka filɛli tagasira don dɔw bɛ bɛlɛ da dɔw bɛ ngɔ fili dɔw yɛrɛ bɛ filɛli kɛ ni kɔlɔsi ye dɔw b'a kɛ ni turabu ye dɔw yɛrɛ fana komi ni sigifɛnw bɛ baara kɛ yala i b'u wele u bɛ maaw kungo f'i ye wa ni mun don i bɛ se k'an bɔ fili la o yɔrɔ la alhamdulilayi rabil alamina Sakere ka ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ bakɔrɔba a bɛ laturu da Sakere k'a ta ninso seju la fo ka taa bila sigi Musa ko laban na bakɔrɔba bɛ laturu da k'a fɔ mɔgɔ dɔ bɛ laturu da bakɔrɔba ye o ye n'a ka di n ye mɔgɔ bɛ laturu da n ye sinon n'a ye ne yɛrɛ ja ne bakɔrɔba bɛ laturu so 16 wolo k'a ta ninso la fo ko laban n'o fana bɔra yen bakɔrɔba bɛ lajɛli kɛ n'a ka jinɛw fana ye donc bakɔrɔba bɛ lajɛli suguya caman kɛ n bɛ laturu da waati dɔw jinɛw bɛ na ne bakɔrɔba yɛrɛ kunnafoni ko caman na min ni laturu da in fana tɛ kelen ye donc bakɔrɔba bɛ filɛli sugu min kɛ a bɛ laturu da ayiwa a bɛ lajɛli kɛ ni jinɛw fana ye o diyara n ye bakɔrɔba an b'i fo ni k'i toliman dɔn n y'o de fɔ bi an ni jitumɔgɔw ka belebele n'o ye jinɛtigi bakɔrɔba Samake an n'ale de bɛ baro la bi fɛn min ye ŋanamija ka taa se Jigabulon ale ka page sanfɛ bakɔrɔba ala fana ye koba dɔ k'i ye bi fɛn min ye page belebele 2 ye u ka se ka wuli ka b'u ka so ka na i baro f'i ka denbaya la bi an bɛna maa caman kunnafoni nin waati n'an bɛ kanubaw bɛɛ lajɛlen fo bakɔrɔba Samake i y'a jira k'a fɔ i bɛ filɛli kɛ ni stratégie min ye i bɔra k'i da don bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ bakɔrɔba maa min bɛ yen ni ala ye furu gɛlɛya ma cɛ kunda walima muso kunda a ye furu ɲina sen n'a bolo la ka dɛsɛ n'o wulila ka se ma bakɔrɔba i bɛ se k'o mako dilan wa alhamdulilayi rabil alamina Sakere
ne yɔrɔnin dɔ f'i ye n bɛ segin kɔfɛ dɔɔnin ko fɔlɔ a bɛ daminɛ filɛli ma parce que ɲɛ bɛ furuko la cɛ yanfan muso yanfan furuko bɛ gɛlɛya a sababu ka ca dɔw ta ye siri ye dɔw ta ye dabali ye mais dɔw yɛrɛ ta ye jinɛko de ye y'a faamuya bon furuko mana gɛlɛya cogo o cogo an b'a lajɛ ni jinɛko de don alhamdulilayi an b'i dɛmɛ i bɛ furu sɔrɔ bon i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw fana bɛ yen u bɛ furu furu 40 kɛ u bɛ furu 3 kɛ ka furu 4 kɛ ka furu 5 kɛ a si tɛ ɲɛ n'u ye furu la yan kalo dama dama o furu bɛ sa n'u furu la yan finalement fo furuko bɛ nege bɔ u la bon jinɛko de bɛ na ni nin bɛɛ bon i mana na furuko la ne bakɔrɔba fɛ cogo o cogo f'an k'a lajɛ k'a dɔn jinɛko don dabali don siri don donc n'an y'o dɔn a bɛ ɲɛ cogo min an b'o fɔ. Bakɔrɔba o yɔrɔ diyara n ye ka da kan i bɔra k'i da don kɔrɔfɔ min na sisan ni de nafa ka bon kosɛbɛ i bɛ maa caman ye n'a fɔra dɔrɔn ko furu u b'a fɔ n bɛ se k'a dilan k'a sɔrɔ e m'a ɲini k'a dɔn ko n b'a kɔnɔ n'i y'o kɛ o y'a kɛlen bilikanboli ye a laban o ye dugumala ye Bakɔrɔba n b'i fo o yɔrɔ la k'a da kanubaw tulo kan fɛn min ye Ŋanamedia page ni a y'a lajɛ dɔrɔn a b'a ye k'a fɔ Dankɔrɔba in a ka numéro yɛrɛ a affiché bɛ a sanfɛ donc an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma hali bi Bakɔrɔba an bɛ taa ni ɲininkali ye Bakɔrɔba Samake maa min bɛ yen ni Ala ye lajarabi d'o ma n'o ye fariganw ye banabaatɔ yala Bakɔrɔba e bɛ bana furakɛ wa? Alhamdulilayi rabil alamina Bakɔrɔba bɛ bana furakɛ mais bana c'est différent Bakɔrɔba tɛ kɔnɔna bana furakɛla ye mais Bakɔrɔba bɛ bana sugu jumɛn furakɛ Bakɔrɔba bɛ bana sidɔnbaliw de furakɛ dabali banaw ani jinɛ banaw Bakɔrɔba b'olu de furakɛ fo ka taa se bon ninnu ma i y'a mɛn c'est à dire bana min bɛ yen n'i ye kɔrɔ ni tile b'i boli n'a ye e ma ɲɛ sɔrɔ bana ko in na Bakɔrɔba de bɛ lajɛli kɛ o la n'a sababu bɛ Bakɔrɔba bolo a b'o fura bɔ ka di donc ne bɛ furakɛli kɛ mais ne bɛ bana minnu furakɛ o ye dabali banaw juguya banaw ani bana yɛrɛ minnu ma si dɔn donc Bakɔrɔba bɛ olu de furakɛ. O diyara n ye Bakɔrɔba i y'i da don bana furakɛtaw caman na k'a fɔ mais bana kelen bɛ a tun ka di n ye k'i ɲininka o yɔrɔ fana na n'i y'a sɔrɔ n'i bɛ se ka dɛmɛ kɛ maaw ye o la ka da kan an ka jamana in kɔnɔ bi i b'a ye k'a fɔ o de ɲɔ ɲalen don kosɛbɛ ni o ye fanga dɔgɔya ye cɛlakaw fan fɛ yala Bakɔrɔba e b'o furakɛ wa? Alhamdulilayi rabil alamina i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ fanga dɔgɔya mun filɛ Bakɔrɔba b'a furakɛ parce que fanga dɔgɔya sababu de b'a la i mana maanifin fanga dɔgɔyalen ni dumuniw m'a kɛ fiyewu i b'a sɔrɔ an yɛrɛ ka kɔnɔna banaw olu b'a kɛ i y'a faamuya parce que kɔnɔna bana fana caman bɛ yen min bɛ na ni cɛya fanga dɔgɔya siraw ye a kɛra dumuniw de don wa a kɛra kɔnɔna bana dɔ de bɛ e la donc mun nana ni fanga dɔgɔya ye n'i ye Bakɔrɔba wele k'a ɲɛfɔ a ye alhamdulilayi an seko ye min ye an b'a k'a kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ni Ala ka jɛ ye. Bakɔrɔba an b'i fo yɔrɔ la ka da kan i bɔra k'o bugunnatigɛ min di o diyara n ye kosɛbɛ Bakɔrɔba hali bi an bɛ to ɲininkali bulon ale kɔnɔna na Bakɔrɔba maa minnu bɛ yen ni Ala y'a kɛ u ye furu sɔrɔ nka furu a jɔsenba ye fɛn dɔ de ye n'o ye woloden ye dɔw bɛ yen u ye den ɲini sen ani bolo la u ma se k'a sɔrɔ cogo si n'o tigilamɔgɔ wulila ka se e ma yala i bɛ se k'u dɛmɛ ka denko k'a nɔgɔya u ye wa? Alhamdulilayi rabil alamina Sakire an bɛ Ala fo k'Ala barikada alhamdulilayi Bakɔrɔba tɔgɔma ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ Bamakɔ kɔnɔ denko kɔni mana gɛlɛya cogo o cogo ne Bakɔrɔba ni y'a n ka jinɛw ɲininka ni denko in sababu ye fɛn fɛn ye u bɛ ne kunnafoniya la donc an bɛ mɔgɔw dɛmɛ denko la kosɛbɛ ni Ala ka jɛ ye. O diyara n ye Bakɔrɔba hali bi o tɛmɛnen kɔfɛ i bɔra k'i da don a la k'i bɛ laturu da Bakɔrɔba an bɛ fɛ ka ɲininkali dɔw fana boloda laturu ko ale kɔnɔna na Bakɔrɔba ni i tun bɛ se jamana in an bɛ bolo min kan bi a gɛrɛntɛlen don fo ka taa dɔn ko a gɛrɛntɛlen don yala Bakɔrɔba i bɛ se ka fayida dɔ di laturu kan malidenw ma wa walasa maaw bɛ se ka sunkalo musaka sɔrɔ cogoya min na? Alhamdulilayi rabil alamina Sakire i ye kuma fɔ kuma min kun bɛ ne Bakɔrɔba yɛrɛ hakili la bawo dɔnniba n'Ala ye dɔnni d'i ma k'i sigira dɔnni minan kunna a ka kan waati bɛɛ i ka hinɛ fantanw na i ka hinɛ gɛlɛyabaatɔw ma n bɛna fayida dɔ d'i ma komi a kun bɛ n yɛrɛ hakili la cogo min mais n tɛna d'i ma laturu kan n b'a d'i ma yiri de kan munna n t'a di laturu kan maa bɛɛ ti laturu dɔn
donc laturu ye fɛn dɔ ye bɛɛ t'a dɔn donc mais n'i ko yiri hali ni min ma se ka taa bɔ a bɔcogo la n'a sera sugu la a bɛ yiri sɔrɔ bon yiri dɔw bɛ yen n bɛ n'olu fɔ sisan an badenw ye u k'a ɲini i y'a faamu o yiri fɔlɔ siri de bɛ ne kan n mana don ko o ko la a ti ɲɛ n bolo ne yɛrɛ de man kɔdɔn ma ɲɛdɔn i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ wuli ka taa gunjɛ ɲini gunjɛ kuru 3 n'i y'o sɔrɔ i bɛ fɛɛrɛ kɛ yiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko foloko falaka i bɛ foloko falaka fana ɲini kuru 2 n'i y'o sɔrɔ yiri dɔ bɛ yen an k'a ma ko gababilen gababilen i b'a bulu ɲini i b'a fara ɲini sakere na nin kɛ daga kɔnɔ i k'a tobi k'a mɔ n'a mɔna nɔnɔ kɛnɛ dɔɔni ɲini sakere i k'a k'a la i k'i ko n'a ye n'i ye cɛ ye i k'a ko koko 7 n'i ye muso ye i k'a ko koko 4 donc n'i y'a ko n'i ye min y'a la i yɛrɛ na se o lakali ko la donc an b'o di an badenw ma ka bɛɛ jansa n'a ye an b'a Bakɔrɔba o yɔrɔ diyara n ye kosɛbɛ ka da kan i bɔra ka fayida min di sisan a nafa ka bon kosɛbɛ bakɔrɔba adamadenw ka ɲɛnamaya la ka da kan ni maaw bɛ gɛlɛya kɔnɔ maa min sera ka fɛn dɔ di ka gɛlɛya wuli ka bɔ aw kan k'o tigi fo ni k'o barika da bakɔrɔba Samake ne ko e yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yɔrɔ jumɛn ma i bɛ se ka jumɛn de fɔ anw ye walasa maaw ka se k'e lasɔrɔ teliya la cogoya min na. Sakere bakɔrɔba sigiyɔrɔ bɛnnen don Ɲamakɔrɔ kurani terminus 3nan Bamako Ɲamakɔrɔ kurani terminus 3nan Ɲamakɔrɔ kurani min bɛ yen n'a bɛ garanti bugu kɔfɛ donc ne bakɔrɔba sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ yen ma ala y'an sɔn bugusoni dɔ la yen jinɛw y'an sɔn bugusoni dɔ la yen Sakere an sosorolen dɔ kɔnɔ yan bakɔrɔba ni maa min mago b'i la k'i lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ yala i bɛ se k'o fɛnɛ da don la ka dɔɔni fɔ an ye o yɔrɔ kan. Alhamdulilayi rabbil alamin maa o maa mago bɛ ne bakɔrɔba la i y'a mɛn indicatif kɔfɛ i bɛ 76 24 65 34 i y'a mɛn n'i y'o don dɔrɔn i bɛ ne bakɔrɔba an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala ka jɛ ye. Bakɔrɔba o tɛmɛnen kɔfɛ hali bi an bɛ to ɲininkali bulon ale kɔnɔna na bakɔrɔba i b'a ye k'a fɔ an ka jamana den caman bɛ yen u sigiyɔrɔ bɛnnen don jamana kɔkanna ma n'o ye tunkarankew ye a dɔw selen bakɔrɔba u ka papiye ko gɛlɛyara fo ka taa dɔn k'a gɛlɛyara ni o min ka wele sera e bakɔrɔba ma k'i ka dɛmɛ walasa ka se ka papiye sɔrɔ yala i bɛ se ka ko dɔ dilan o tigilamɔgɔ ye o kadaraji kɔnɔna na. Alhamdulilayi rabbil alamin Sakere an ye mɔgɔ caman dɛmɛ papiye ko la Sakere papiye ko mana gɛlɛya cogo o cogo n'an y'a ko di an ka jinɛw ma Sakere i mana gɛlɛya o gɛlɛya kɛ papiye nɔfɛ ni bakɔrɔba Samake ye ɲɔgɔn ye ala barika la o gɛlɛya a bɛ ban pewu parce que i bolo bɛ da i ka papiye kan an ye maa caman dɛmɛ o la Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Bakɔrɔba o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna an ka senantolancilaw fan fɛ n'o ye balontannaw ye i b'a ye k'a fɔ jamana in den caman bɛ yen u kɔni bɛ se balontan na mais ala ma se ka kɔntarako nɔgɔya u ye fiyewu n'u wulila ka se ma bakɔrɔba i bɛ se ka dɛmɛ don ma u bɛ se ka balonko in k'a ɲɛ sɔrɔ cogoya min na wa. Alhamdulilayi rabbil alamin Sakere ko ninnu sababu de bɛ ko ninnu maanifin mana kɛ cogo o cogo i mana kɛ diɲɛ baara o baara la f'i ka wuli k'a sababu de ɲini an bɛ mɔgɔw dɛmɛ balonko la kosɛbɛ mais f'a ka lajɛ fɔlɔ balonko bɛ e yɛrɛ min nin kan est ce que a b'i da kan kɔnɔ ou bien a t'i da kan kɔnɔ est ce que e ka baara don walima i ka baara tɛ i kan ka tɔgɔ sɔrɔ a kɔnɔ ni fɛɛrɛ jumɛn ye donc jateminɛw de b'o bɛɛ yira an na o kɔfɛ an kan k'i dɛmɛ min na an bɛ sɔrɔ k'i dɛmɛ o la. O diyara n ye bakɔrɔba fɛn min ye maliden ye i b'a ye mali denmisɛn caman de bɛ yen u sera ka kalanw kɛ fo ka tila nka baarako in o de kɛra problème ye olu sen don u bolo don ka kini kɛ ka wagasili kɛ ka dɛsɛ u ma se ka baara sɔrɔ n'o tigilamɔgɔ jigi tigɛlen sera e ma yala i bɛ se ka don a jigi kɔrɔ. Alhamdulilayi rabbil alamin Sakere baarako gɛlɛyara cogo o cogo Sakere bakɔrɔba bɛ mɔgɔ dɛmɛ i mana kɛ diɲɛ baara o baara kɛbaga ye n'i nana ni bakɔrɔba y'a lajɛ donc n'i kan ka dɛmɛ cogo min na ni bakɔrɔba y'o ɲɛf'i ye n'i tɛmɛna n'o sira ye Sakere baara bɛ sɔrɔ nka n bɛ n profiter i ka micro la ka yɔrɔ kelen fana f'i ye i k'i hakili to a la ne bakɔrɔba yɛrɛ kan hakili to a la diɲɛlatigɛ in fana a sigilen don fɛn dɔ kan Sakere o ye nafolo de an mana si ka kuma yan ka tile ka kuma yan n'an da ma se nafolo ko ma Sakere an bɛ baara min na baara gansan e m'a ye ne ɲɛna mɔgɔw ma sisan ka yiri d'u ma yaasa k'u bɔ siri jugu kɔnɔ ka yiri d'u ma yaasa ka garisigɛw fɔni ka yiri d'u ma yaasa ka dabali tiɲɛ wa bon nin bɛɛ bɛ kɛ mun fɛn de nɔfɛ nin bɛɛ bɛ kɛ nafolo de tiɲɛ
bon an mana baro kɛ cogo o cogo a ka di n ye an da ka se nafolo siga t'o la parce que nafolo caman bɛ jinɛ sakere bakɔrɔba bɛ mɔgɔw dɛmɛ nafolo ko fana na ayiwa an bila o yɔrɔ n'i y'a ye n da ser'o ma k'o f'i ye o b'an bɛɛ de hami na bi a bɛ diɲɛ bɛɛ hami na bi ni nafolo t'i bolo sakere maa si mako t'i bi ni nafolo t'i bolo i ka ɲini fɛn si tɛ ka sɔrɔ fɛn donc alhamdulilayi n b'a fɛ ka yɔrɔ min fana f'i ye bakɔrɔba bɛ maaw dɛmɛ nafolo ko fana na kosɛbɛ mais a sira suguya ka ca n'i ye n wele n'i bɛ se sira min kɔrɔ sakere an b'o fana ɲɛfɔ donc wa ka di n ye ka nin daburu ɲɛ fila k'o fana d'i ma baro in kɔnɔ i n'a sɔrɔ bakɔrɔba o kɔrɔfɔ diyara n ye an tun kan ka s'a ma mais komi ɲininkali taabolo kɔnɔna na an tun ma se a yɔrɔnin ma nka n'i yɛrɛ da magara la o diyara n ye a bɛnna ma i b'o nafolo baara a sira ka ca yala i bɛ se k'i da don sira dama dama la k'a fɔ an ye n'o bɛ bɛn wa bon o yɔrɔ mun filɛ ni maa sira ka ca i b'a sɔrɔ laada de b'a la i y'a mɛn nafolo baara dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ o laadaw ye laada girima ye a dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a laadaw ye laada nɔgɔma ye a la laada nɔgɔma bakɔrɔba bɛ min dilan a bɛ daminɛ 240,000 a bɛ yɛlɛ i y'a faamuya bakɔrɔba ka nafolo baara a baselen don o de kan i y'a faamuya voilà donc i b'a ye fana nafolo baara in fana a tɛ ɲɛ mɔgɔ bɛɛ bolo o kama hali n'an b'a kɛ mɔgɔ min fana ye f'an ka jateminɛ kɛ fɔlɔ parce que i b'a ye maa caman bɛ nafolo baara kɛ ɲɛ tɛ sɔrɔ a la f'a ka lajɛ de est ce que karisa ni nafolo baara ka kan mɔgɔ dɔw ni nafolo baara yɛrɛ de man kan fana mais jateminɛ bɛ nin bɛɛ dɔn donc a suguya kɔni ka ca ni sera an ma ni mago b'a sugu min na donc an b'o ɲɛf'i ye alhamdulilayi bakɔrɔba o diyara n ye a bɛnna ma i bɔra k'i da don nafolo ko min na diɲɛ girinnen don nafolo in kan bi hali bi an bɛ to nafolo domaine kɔnɔna na bakɔrɔba fɛn min i bɛ taa sɔrɔ an ka waritigiba dɔw bɛ yen u ka société binna ka da gɛrɛntɛ dɔw kan mais ni société tigi min bɛ yen ni a ka société bɛ fɛ ka taa fight la n'a wulila ka se e ma e bɛ se ka dɛmɛ don a ma walasa société ka wuli k'a jɔ a sen fila kan wa alhamdulilayi rabbil alamina sakere jinɛ ko kɔnɔ sakere ala barika la nin si tɛ baara gɛlɛn ye maa o maa k'e ka société de binna i y'a mɛn walima e tun bɛ sɔrɔ de kɛ sɔrɔ ko nana tiɲɛ i ma k'i bolo ban pewu walima dugu o dugu bɛ jɛ e b'a kɔlɔsi sakere dɔ de bɛ bɔ e ka sɔrɔ la alhamdulilayi i jija i ni bakɔrɔba ka ɲɔgɔn ye a sababu ye fɛn min ye n b'a ɲɛf'i ye n bɛ se ka fɛn min fana dilan a la sakere n b'o dilan a la ni ala sɔnna o diyara n ye bakɔrɔba i y'o kɔrɔfɔ min fɔ o yɔrɔ diyara n ye i fana da magara bana la k'i bɛ bana furakɛ bakɔrɔba maa min bɛ yen ni dɔ ye a bon i n'a fɔ kɔrɔkɛ ou kolo n'o tigilamɔgɔ sera ka se ma o banabaatɔ sugu yala i bɛ se k'o furakɛ wa n'an y'a lajɛ alhamdulilayi ni i sera an ma bon sugu o sugu la sakere an b'a lajɛ de parce que n ye baro dɔ f'i ye sisan bakɔrɔba filɛ sakere a bɛ se ka ko dɔw dilan mais sakere fɛn dɔw bɛ yen bakɔrɔba tɛ se olu la mɔgɔninfin filɛ i ko dɔn bɛɛ mais i ko bɛɛ dɔn tɛ a dɔw bɛ yen bonda dɔw bɛ yen bakɔrɔba b'a furakɛ mais a dɔw bɛ yen bakɔrɔba ka jinɛw yɛrɛ b'a yira a la i tɛ se ka nin furakɛ nin tigi labila walima i k'a ci nin yɔrɔ in na a sababu bɛ sɔrɔ o yɔrɔ la donc o bɛɛ b'a kɔnɔna i t'a sɔrɔ i ni ko bakɔrɔba o yɔrɔ diyara n ye kosɛbɛ ka da kan i bɔra k'i da don fɛn min na o nafa ka bon ka dɔnnibaa ye a k'a fɔ n tɛ se nin na taa yan fɛ o de maa dɔgɔyara o de y'an se problème caman ma bi bakɔrɔba maa min bɛ i yɛrɛ ka du kɔnɔ duden bɛɛ banna la ko karisa tɛ kɛ fɛn i yɛrɛ ma man di yɛrɛ foyi n'a tigilamɔgɔ wulila ka se ma bakɔrɔba i bɛ se ka ko dɔ dilan ye walasa jɔyɔrɔ min n'a ka kan du kɔnɔ a bɛ se k'o sɔrɔ cogoya min na alhamdulilayi rabbil alamina sakere maanifin mana kɛ cogo o cogo i ka du kɔnɔ ko e bɛ kuma mɔgɔw tɛ lamɛn k'e bɛ kuma ko dudenw tɛ ko to i t'a la sakere a ɲini i ka bakɔrɔba ye i ka du mara sakere hali muso 3 muso 4 bɛ mɔgɔ minnu bolo sakere n'i dɛsɛra ka muso ninnu don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ sakere a ɲini i ka bakɔrɔba ye alhamdulilayi ni bakɔrɔba ye ɲɔgɔn ye i mana dan yɔrɔ min i ka dudenw yɛrɛ bɛ da yen nɔ ni ala ka jɛ ye bakɔrɔba an ye faamuya sɔrɔ ko la waati kɔni ale bɛ ka koron kosɛbɛ nka hali bi bakɔrɔba an bɛ taa ɲininkali laban olu kɔnɔna na bakɔrɔba i b'a ye k'a fɔ i y'a fɔ cogo min na dutigi dɔw bɛ yen n'u sara dɔrɔn u ka du cira i b'a ye k'a fɔ k'a b'a yɛrɛ sabali denw bɛ kɛlɛ daminɛ tiɲɛ nɔfɛ ni maa min sera e ma bakɔrɔba ka se k'i kɔ sinsin hali i salen kɔfɛ i denw tigɛ ka to ɲɔgɔn bolo i bɛ se ka dɛmɛ don o tigilamɔgɔ ma alhamdulilayi sakere baasi foyi t'o la o bɛ ɲa maanifin mana kɛ cogo o cogo f'i k'i kɔ de dilan an bɛ ɲina olu de kɔ bon mɔgɔ dun filɛ i yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan o ye
sababu dɔ ye i kɔ fana o fana ye sira dɔ de ye bon maalifin kan k'i kɔ dilan waati min i yɛrɛ bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ sakiri an bɛ mɔgɔ dɛmɛ k'i kɔ dilan kosɛbɛ i kɔ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ sakiri alhamdulilayi a sababu b'an bolo an bɛ maa dɛmɛ a la ni maa min sera an ma ni a hamina ye i dan sɔrɔ. O diyara n ye bakɔrɔba hali bi ɲininkaliw laban kɔnɔna na n ka chauffeur dɔ bɛ yen n ko a ma n ko an kan ka bakɔrɔba fɛ baro la a ko ni n nana ɲininkali dɔ b'a bolo ko k'o k'i la bakɔrɔba olu min ye chauffeur ye u caman bɛ yen permis b'u bolo nka u ye mobili ɲini sen ni bolo la u ma se k'a sɔrɔ cogo si yala n'o olu sera i ma i bɛ se k'u dɛmɛ u ka bolimafɛn sɔrɔ. alhamdulilayi rabil alamina sakiri maalifin chauffeur i mana kɛ cogo o cogo sakiri ni bolifɛn ko b'i la permis b'i kun sakiri ni bakɔrɔba ye ɲɔgɔn ye a b'i dɛmɛ kosɛbɛ mais yɔrɔ dɔ bɛ yen halisa n bɛ segin k'o yɔrɔnin kɔri mɔgɔ bɛɛ n'i ka baara don sakiri n'i taara permis ta ka bila i kun ni nɛgɛ baara t'i ka baara ye sakiri i bɛ mɛn sigili la dɛ bon ɲɛɲinini de bɛ nin bɛɛ yira mɔgɔ dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ a tɛ hɛrɛ sɔrɔ foyi la ni jago tɛ sakiri n'o kɛra chauffeur ye a sigilen bɛ mɛn dɛ bon fo mɔgɔninfinw ka wuli fɔlɔ k'u ka sababu de ɲini mɔgɔ t'i toro baara kan ten dɛ adamaden wuli k'i ka sababu ɲini ne yɛrɛ ni mun baara de ka kan n'i y'o ɲɛ dɔn donc sakiri i bɛ nɔgɔya caman sɔrɔ a kɔnɔ i dan sɔrɔ. O diyara n ye bakɔrɔba an ka jamana in a bɛ bolo min kan bi a gɛrɛntɛlen don fo ka taa dɔn k'a gɛrɛntɛlen don ka d'a kan fɛn min ye bamakɔ wale tigilamɔgɔw u kɛlen bɛ ka dakisɛ bilen sigi mali in da la hali n'a sɔrɔ a ko bɛ ka poussé kosɛbɛ bakɔrɔba ne ko weleweledakan jumɛn bɛ e fɛ ani solution jumɛn bɛ e bolo ka fɔ malidenw ye maliko in kan ni saraka jumɛn bɛ yen kɛlɛ in bɛ se ka dɔgɔya a bɛ se ka dɔ fɔ anw ye o kan. alhamdulilayi rabil alamina sakiri i ka nin ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ wa i ka nin ɲininkali ɲininkali belebele don mais hami min bɛ bakɔrɔba yɛrɛ la an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn jamana in ala k'an bɛɛ kelen sakiri diɲɛlatigɛ kɔnɔ diɲɛ fɛn o fɛn sigikafɔ dɔrɔn de b'a la sakiri an ka jamana in mago bɛ sigikafɔ de ni sigikafɔ kɛra sakiri bɛn bɛ kɛ ko bɛɛ wa ni ala sɔnna jinɛw fana y'a yira an na nin degun belebele min bɛ mali in kɔnɔ sakiri degun in bɛ ban pewu an ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ an k'an ŋaniyaw kɛ kelen ye n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an ŋaniyaw kɛ kelen ye sakiri foyi tɛ degun ba ni sigikafɔ tɛ wa ala ka an bɛn kelen ma ni n kɔni bɛ fɛn min f'i ye bi jamana in gɛlɛya a bɛ nɔgɔya pewu ni ala sɔnna jamana in bɛ ja tama tama ka tɛmɛ nin bɛɛ kan a bɛ sira min kan alhamdulilayi a ka ɲi kosɛbɛ n'ala sɔnna a ma. bakɔrɔba waati ale bɛ ka koron kosɛbɛ bakɔrɔba an b'a ɲini i fɛ folikan min b'i bolo folikan laban na ka ɲɛsin kanubaw ma ha ka ja diɲɛma bɛɛ lajɛlen ma o tɛmɛnen kɔfɛ i ka se k'i ka nɛgɛjuru sira fana ta k'a di kanubaw ma walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka faamuya sɔrɔ a ko kɔnɔ cogo min. alhamdulilayi arabil alamina sakiri ne bɛ an lamɛnbaga bɛɛ fo k'an lajɛlibaga bɛɛ fo sakiri k'an fa filan n'an ba filanw fo ka dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ sakiri ka tila ka segin ka dugawu kɛ hali bi an ka jamana in ala k'a k'an sago yarabi an ma an ka jamana in ala k'a kɛ an sago ye sakiri an tɛ ɲina o dugawu kɛli kɔ su ani tile i y'a mɛn ni mago bɛ bakɔrɔba la 00 223 76 24 65 34 n'i y'an wele na n'i m'an sɔrɔ sakiri an bɛ wasapu kan n'i ye message ci n'ala sɔnna an b'i jaabi ni ala ka jɛ ye ani ko. i dansɔgɔ bakɔrɔba o yɔrɔ diyara n ye a bɛnna n ma waati koron kama aw tulo ani aw ɲɛ o garijɛgɛ de kɛra nin ye bi an tun bɛ jinɛtigi bakɔrɔba samake ale de ka bulonda la bi n ma bakɔrɔba ye o ye tiɲɛ n ma tɔgɔ mɛn i bɛ se k'a fɔ bakɔrɔba de ko man di ye walima e yɛrɛ don yɔrɔ de man ca bakɔrɔba balolen bɛ ɲamakɔrɔ kuranin na a tɛ taa a tɛ na a tɛ maa ci n y'o de fɔ bi ŋanameja ka taa se jigiyabulon u ka page ma olu de tun wulila ka na dankɔrɔba in baro fɛn min ye jigiyabulon président Sɛkumaru Tɛnbeli an b'a fo bamanan ladɔn Sedu Konare k'a yɛrɛ fana fo karamɔgɔ Madani Ture an b'a fo ka Mali donsow somaw jinɛtigiw woyimaw k'u bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya jitumukaw an bɛ jitumu donda a n'a bɔda bɛɛ lajɛlen fo bakɔrɔba Samake ale tɔgɔ la bi nin de kɛra aw tulo aw ɲɛ garijɛgɛ ye ŋanameja ale sanfɛ Baba Kulubali Sakere ale de tun bɛ k'aw baro ka taa se karamɔgɔ bakɔrɔba Samake jinɛtigi bakɔrɔba aw dansɔgɔ aw ni ko an b'a fɔ aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.